Abisso bɛ k'i ka minɛnw labɛn yanni a k'a ka reportage daminɛ. Ni kunnafonidila muso in ale bɛ a Mali kunkan kunnafoniw kɔni da kɛnɛ kan ja sira fɛ. Abisso ale y'i sen don o baara la kanu kosɔn hali n'a y'a sɔrɔ gɛlɛya damadɔw b'a la. Journalisme kɔni ne nana la par hasard mais après ne kɛra a fɛ dɔɔni dɔɔni fo an filɛ yɔrɔ min ne bɛ ka évoluer a domaine kɔnɔna la. Journaliste nafa bɛ jamana kɔnɔna la parce que an de bɛ taa information ɲini ka n'a di mɔgɔw ma ka kunnafoniya di mɔgɔw ma donc an nafaba de bɛ jamana kɔnɔ mɔgɔw kan. C'est pourquoi ne fana a décidé ka to a kɔnɔna la. Hali ka sɔrɔ kunnafonidi nafa ani a jɔyɔrɔ ka bon kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana kɔnɔ, gɛlɛya caman bɛ a baara taabolow kan ko kun kɛ lakanabaliya cogoya ye Mali ani a dafɛ jamanaw kɔnɔna la. Banjugu Dante, Mali kunnafonidilaw tɔgɔla soba ɲɛma, ale b'o ɲɛfɔ. Mali n'a ka di yɛrɛ bɛ ko Sahel jamanaw kɔnɔna na gɛlɛya caman nana. Gɛlɛya minnu ye kɔlɔlɔ caman kɛ. O kɔlɔlɔ ninnu kɛra sababuya ye journaliste ka baara kɛli a ka gɛlɛn. Yɛlɛma min donna baara taabolo la. Kunnafoni dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ information ninnu bɛ tali kɛ armée ka baaraw kan. Ensuite, Mali yɛrɛ ni a dɛmɛbaajɛkulu dɔw bɛ yen n'o y'an ka partenaire kɔrɔ dɔw ye. An n'olu cɛ nana gɛlɛya ka sababuya kɛ olu fana ka kunnafoni diso ka kunnafoni di cogo ye ka an ka jamana kunkan. O bɛnbaliya ni o fɔɲɔgɔnkɔ wale minnu nana o kɛra sababuya ye kuma fɔli ka gɛlɛn dɔɔni ka sabu kɛ i kan ka i ka kunnafoni di baara min kɛ laadiriya ni tilennenya la ani i ka jamana bi lahala min na o bɛ na ni ko ye minnu y'a to i fana ka responsabilité bɛ engagé. O de kama baara in a kɛli la a ka kan hakili ka y'a la. O lakanabaliya o bɛ kunnafonidilaw jagoya minɛli kɔni siranya bonya kosɛbɛ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la mara dɔw la i n'a fɔ Mali camancɛ yanfan ani a kɔrɔ yanfan na. Ka kɛɲɛ ni o siranyaw ye kunnafonidilan caman olu tɛ sɔn ka taga kunnafoni di baaraw kɛ o maraw kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la i n'a fɔ Ousmane Traoré ale bɛ o seereya bɔ cogo min na. Aujourd'hui, beaucoup de journalistes aimeraient aller au nord pour aller couvrir ce qui se passe sur le terrain. Bibi na kunnafonidilan caman b'a fɛ ka taga Mali kɔrɔyanfan na walasa k'u ka baara kɛ ko ɲuman. Nka ka kɛɲɛ ni lakanabaliya ye o caman u bɛ siran u tɛ taga. Ne yɛrɛ hakili b'a la san 2022 laban na ne tatɔ Gao walasa ka taga laseli dɔ kɛ Force Barkhane olu ka tagali la ne ye n ka minɛnw bɛɛ bila Sévaré. N ye n ka ordinateur, n ka kantalan ani n ka ordre de mission yɛrɛ n y'o bɛɛ to Sévaré. Sabula dugutaga sira in kan jadisiw jatigɛwalekɛlan dɔw bɛ yen n'olu ye a ka mobili lajɔ u b'a kɔnɔna bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ. N'u ye sɛbɛn sugu dɔ i bolo u b'i lajigin u bɛ i minɛ. Si par hasard on trouve une carte de presse ou tout document administratif qui est arrêté. Ka fara o gɛlɛyaw fana kan latigɛ dɔw talen don kɛrɛnkɛrɛnnenya sariya fana sira fɛ ni o misali dɔ ye loi sur la cybercriminalité ye. N'a y'a sɔrɔ o sariya takun fɔlɔ yɛrɛ kun ɲɛsinnen tɛ kunnafonidilaw ma a tun bɛ tali kɛ bɔlɔlɔ de kan nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ degun dɔ lase kunnafonidilaw ma u ka baara taabolo la ka kɛɲɛ ni bɔlɔlɔ sira ye. O dun ye jɔrɔnankoba ye i n'a fɔ Banjugu Dante Maison de la Presse kunnafonidilaw tɔgɔla soba ɲɛma b'a ɲɛfɔ cogo min na. Internet ani réseaux sociaux ninnu olu nana ni sababuyaw ye kunnafoni di cogo n'a dibaga cayara. Minnu fana bɛ yen ni a caman bi bɔlɔlɔ sira ninnu kan n'u bɛ kunnafoni di kɛ u ka di cogo la olu fana ko k'u ye journaliste ye. Journaliste minnu fana bɛ yen n'olu fana ye professionnels ye parfois olu fana b'u ka organe conventionnel to yen ka taa kunnafoni di bɔlɔlɔ sira kan. Dɔw ye min sɛbɛn u ka gafe kɔnɔ kelen u ye émission min kɛ u ka téléso ou u ka radio so la o émission bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ bɔlɔlɔ sira kan cogo min na kunnafonidila yɛrɛ aussi a fana bɛ se ka taa ka kunnafoni di yen ka sɔrɔ a ka organe ka engagement tɛ o bɛ na ni gɛlɛya dɔw ye. O gɛlɛya dɔ ye mun ye Mali kɔnɔ loi sur la presse bɛ yen fo n'i sigilen don ka journaliste kɔnɔ yɛrɛ ou bien n b'a fɛ k'a don kaso la n'o tɛ ni fili donna journaliste ka baara la wele cogo ni wele yɔrɔ de b'a la. O loi in b'a protéger parce que loi spéciale de don. Or loi sur la cybercriminalité in dun o bɛ appliquer citoyen tɔw la ka sɔrɔ journaliste t'a ka baara kɔnɔna na. Maintenant journaliste min fana taara sɔrɔ waleyala réseaux sociaux sanfɛ magistrats fana t'a ka journalisme qualité reconnue a ye u bi
donc à fond comme c'est un monsieur tout le monde citoyen lambda mimi réseaux sociaux sans fait juge do yere fana ba daba kama yere ku lañina ka statut de journaliste ko hanna sur là comment mi fora ko o bora aka kuna fondi seben de kono kata yere sur les réseaux sociaux sans fait ou bi ñina kuna fondi seben tako kana réseaux sociaux tani taka baraka noy o gɛlɛyaw kɔnɔna la kunnafonidilaw olu kɔni b'u ka baara kɛ ni jɔrɔ ani kɛrɛnkɛrɛnyala ni taabolo dɔw ye waasa kungo sugu dɔw bɛ yen o kana bin u kan o nasira fɛ kunnafonidiso dɔw i n'a fɔ studio tamani olu b'u ka baara kɛ hakilisigi kɔnɔna la ani fana u b'u janto u ka daɲɛw la u bɛ tɔgɔ minnu fɔ kɛrɛnkɛrɛnyala maaw ma ani jɛkuluw ma minnu kɔni bɛ kɛlɛ la nin waati in na Segu Gajigo ale ye kunnafoni ko baarada ɲɛma danga ye studio tamani la ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye u ka baara taabolow kan ani kɛrɛnkɛrɛnya la u bɛ tɔgɔw ɲɛna tɔmɔ cogo min na k'a fɔ jɛkuluw ma minnu bɛ kɛlɛ la nin waati la. Chaque fois que nous parlons de ces différentes parties, nous les, en tout cas, n'an bɛ kuma ni jɛkulu ninnu kan an bɛ u wele u tɔgɔ gɛrɛgɛrɛ yɛrɛ de la an t'a fɔ ko banbagaci walima banbagaci kɔrɔ walima tɔgɔ suguya wɛrɛ la nka ni fan ninnu yɛrɛ ye tɔgɔ sifa dɔ fɔ ɲɔgɔn ma i n'a fɔ ka ɲɔgɔn wele ko jatigɛwalekɛlaw walima rebelle walima rebelle kɔrɔ an bɛ se k'a fɔ nka an b'a pereperelatigɛ k'a fɔ ko dɔ de ye a fɔ tan sabula an ka laɲini o tɛ ka kɛlɛ kɔni k'o tɔ lajuguya an ka laɲini de ye ka fɛɛrɛ tigɛ cogo min na maliyɛnw u ka se ka bɛn kɔni o sira a taama o de kosɔn an bɛ an janto kosɛbɛ an ka kuma fɔtaw la an ka jɛmukanw kɔnɔ. Faisons nos reportages quand nous faisons nos papiers. Kunnafoni baara n'a gɛlɛyaw olu bɛ ka sankɔrɔta Mali la o bɛɛ n'a ta kunnafonidilaw tɔgɔlasoba olu b'a la ka fɛɛrɛw tigɛ ani ka kumaɲɔgɔnyaw bila sen kan cogo min na fɛɛrɛ jɔnjɔn bɛ se ka sɔrɔ waasa kunnafonidilaw olu k'u ka baara kɛ tilennenya jɛlenya kɔnɔ cogo min na ka sɔrɔ gɛlɛya ani ɲangata kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ma ta ka kun ɲɛsin u ma. Georges Atino, VOA Bambara tɔgɔ la, Bamako.